maa 19 in olu ka walan sɛmɛ in a bɛ na ni mun ye. n'olu ye walan sɛmɛ Kasim teliyala ko bureau tɛ yen mɔgɔ 19 de don ni mɔgɔ 11 déjà n'olu démissionné la o kɔrɔ bureau tɛ yen donc le bureau est dissous mais ɲan b'a la mɔgɔ caman bɛ kuma bɛ k'a fɔ ko ka taa assemblée extraordinaire la ko ka taa a kuma fɔ yen organe min tɛ yen bilen o kuma bɛ taa fɔ min et puis jɔn b'o assemblée convoqué secrétaire général kɔni tɛ puisque président de l'assemblée extraordinaire ni assemblée convoquée, le comité exécutif. Mais le secrétaire général, dans ses attributions, ne peut pas convoquer une assemblée générale. Donc c'est un moyen encore catawar de bois la tient. Sinon, la démission et la dissolution est déjà actée. Donc mɔgɔ 19 min ye comité exécutif ye ni 11 ko ko a ye walan sɛbɛ dɔrɔn o y'o ko bannen. O y'o ko bannen k'a daminɛ comité olympique sariya bolo la ka na statut type de fédération na ni mɔgɔ fɛn majorité kɔni kelen mana faro kan c'est fini o y'o bureau ko bannen donc assemblée u bɛ assemblée générale extraordinaire ko kuma min na il faut que autorité ani fɔ u ka fɛngɛ c'est un moyen déguisé ka taa mankan wuli tuguni donc ni bureau tɛ bureau ko banna puisque n'i y'a mɛn comité exécutif ko décision bɛ ta o y'a sɔrɔ majorité de bɛ yen ni majorité tɛ yen o comité exécutif bɛ yen bilen yan. donc n'i y'a faamuya a bɛ n'a fɔ olu sɔnna ka démissionner nka u bɛ n'u labɛn tuguni ka ko in ta kura ye ka Bawiye dɔrɔn de bɔ a la quoi. Voilà, en tout cas o stratégie dɔ kɔni b'u kɔnɔ alors que en tout cas majorité démissionna 50+1 donc juridiquement o kɔrɔ bureau tɛ yen o ye dissolution de. Donc maintenant, autorité de kan ka fɛngɛ maintenant et surtout tutelle tirer les conséquences des droits avec la FIFA par rapport à cette situation. Donc ministère de la jeunesse de kan ka sɛbɛnni kɛ sisan FIFA ma ka kɛ ni démission in ye pour que ka kɔnɔri sigi. Bon en tout cas u kɔni kan ka fɛn dɔ kɛ a la a kɛra kɔnɔri ye ou bien n'u ko ka temps damadɔ kɛ ka élection kɔni kɛ o fana bɛ se ka kɛ mais ne kɔni ɲɛna kɔnɔri ko ka fisa n'o ye. mais kɔnɔri kuntala bɛ se ka tɛmɛ kalo joli kan. Mali texte bɛ cogoya min na san kelen a bɛ se ka nettoyer a bɛ se ka normaliser ne an y'an sɛbɛ don a ma. T'a dɔn FIFA bɛ na min fɔ a n'an ka département de tutelle en tout cas ne kɔni ɲɛna n'u nin fɛn bannen ta ka girin k'u bɛ élection organiser nin kɔnɔ n ye min f'i ɲɛna sisan texte ninnu tellement que a ɲagaminen don e m'a ye u ye relecture ni karaba a ma mɛn yan diyagoya ko k'a kɛ donc c'était pour que ka texte in bɛɛ ɲagami k'a ta ye k'a don u yɛrɛ ma donc il faut revoir. donc n'an m'an kɔlɔsi mɔgɔ minnu filɛ nin ka nin baara kɛ nin bɛnkan dɔ bɛ sɔrɔ u yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ k'u yɛrɛ la na dɔrɔn yaasa Bawiye kelen ka bɔ a la et pour que u ni CAF ni FIFA bolo ka to ɲɔgɔn bolo hali parce que an ye ka fɔ sariya sɔsɔ cayara aw ka balontan sariyaw la nin san laban in kɔnɔna na. Kojugu n ti sɔsɔ la o fana b'a la mais en tout cas immédiatement ko ka élection kɔni organiser o kɔrɔ baara ma kɛ puisque o kɔrɔ système kelen in de bɛ yen tuguni donc ouverture min kan ka kɛ même mɔgɔ tɔw ye Kasim a bɛ gɛlɛya. donc sisan e yɛrɛ bolo mun de kan ka kɛ teliya la pour que ka se ka ko in bɛɛ sigi sen kelen kan ani mɔgɔ bɛ ka yɛlɛma min ɲini o bɛ se ka kɛ cogo min na. donc rapidement ne y'o de fɔ a tɛ se ka taa ministère kɔ il faut que u ka kɛ rapidement ka FIFA informer u ka organe dɔ bila en place rapidement pour que baara bɛ se ka daminɛ même sini bɛɛ puisque au fur et à mesure o bɛ to ni fɛn na tan ɲɔgɔn makɔnɔ na a ko bɛ gɛlɛya ka taa fɛ et puis échéance fana bɛ yen. awa Seguba Keyita an y'a ye k'a fɔ joueur kɔrɔ minnu bɛ kɔfɛ olu bɛ fɛ ka don a la a n'a fɔ ne yɛrɛ ni ɲɔgɔnna dɔw fana bɛ fɛ ka don fédération kɔnɔ don cogo ye cogo jumɛn ye fédération yɛrɛ la maa bɛ se ka kɛ a tɔnden a membre ye cogo di. bon fédération élection bɛ kɛ liste ko de ye liste de don donc ni min bɛ président ɲini a b'a ka liste dilan a bɛ mɔgɔw ta bon pour que ancien joueur fana ka don a la puisque n'i bɛ kɛ a président ye min ka gɛlɛ a la kosɛbɛ o ye parrainage ye parrainage dun réservé len don club damadɔ de bɛ yen Ligue 1
ani groupement ani ligue régionale ani deuxième division. Donc fiko au parrainage ni fɛnw sɔrɔ au parrainage yɛrɛ ka gɛlɛn ni élection yɛrɛ voilà alisala babi binnen au parrainage ko de la puisque babi kelen y'a bɛɛ ta a dɔn fo jɛkulu minnu fɔlen filɛ olu ka sɔn k'a fɔ k'u b'u bolo don i kɔrɔ i ka na n'o tɛ i tɛ se ka wuli ten komi ne ɲɔgɔnna ka na k'i bɛ don a la voilà exactement donc faut que i parrainer o de y'a to o parrainage u kelen bɛ k'o de fana fermer sisan o de kan ka dayɛlɛ n'o dayɛlɛla candidature bɛ caya balontan kɔrɔ ninnu mɔgɔ si tɛ mɔgɔ si bali puisque o bɛɛ ye fasoden de n'i nana compétition na avec les autres a banna n'i gagnera o don n'i ma gagné fana o don mais toujours awɔ Segu an bɛ se k'a fɔ dɔrɔn dakuruɲɛ labanna k'a fɔ ni an ma taa waati dɔ labɛn ka sɛbɛnw sigi sen kelen kan ka taga élection kura la an bɔra degun min kɔnɔ an bɛ se k'a kelen kɔnɔ quoi an bɛ bi a kɔnɔ teliya la puisque gafe minnu bɛ yen an kana ɲɔgɔn nɛgɛ a gafe si man ɲi administration fédération bi n bɛ min f'i ɲɛna Kasim ne ma fédération ye bon Afrique n tɛ diɲɛ ta a fédération désorganisé don ka tɛmɛ min kan pratiquement donc il faut que a ka sɛnsɛn de gouvernance financière ou gouvernance administrative institutionnelle il faut que rapidement au audit ka kɛ et puis les compétences panel d'experts minnu bɛ yen u kana rapidement ka fédération in sigi sen kan sinon an kana ɲɔgɔn nɛgɛ a tiɲɛnen don dɛ ayiwa an b'i fo k'i waleɲuman dɔn merci Kasim ala sɔnna a ma sini nɛgɛ kanɲɛ 21 i bɛna k'an ka maa welelen yaasa ka se ka nin bɛɛ lajɛlen walawala ni mun ye ka se ka ɲɛfɔli kɛ mɔgɔ ɲɛna teliya la ok bɛɛ k'i ta n'i bila dɔn n'ala sɔnna i keyita ala ka tile yɛrɛ caya merci Falaye nin ye ko de daminɛlen ye parce que n'o y'a sɔrɔ fédération yɛrɛ bɛ ninnu bɛ walan sɛmɛ wagati min sɛbɛn min bɛ fédération kɔnɔ i n'a fɔ Seguba bɔra k'a fɔ cogo min ni ko bɛ ten cogo la baara ma ban dɛ maintenant ni ministre min bɛ farikolo ɲɛnajɛ kunna i n'a fɔ Seguba y'a fɔ cogo min ale de bɛ se sisan joona ka FIFA ni CAF saisi ka ninnu ka démission ko kuma fɔ kalata bɛ se ka labɛn cogo min wagati dɔ ka di texte ka yɛlɛma bɛɛ k'i yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ maa maa bɛ fɛ ka don bɛɛ ka se ka don a kɔnɔ o sariyaw ka sigi bɛn ka kɛ o kan baara ka kɛ o kan mankan wɛrɛ kana kɛ tuguni ne hakili la ni bɛɛ y'a yɛrɛ sɔrɔ o la maa garisigɛtigi mana na sɔrɔ o na kɛ fédération président ye Fala ye maintenant il faut pas que a ka kɛ dabiri wɛrɛ ye tuguni ka taa wolo ko la min bɛna na an bila dingɛ wɛrɛ kɔnɔ zen nin ka kɛ chance ye maa si kan'a fɔ ko n bilara kɛrɛfɛ maa si kan'a fɔ ko nin kɛra n na bɛɛ ka taa a égalité de chance a ka se ka kɛ ka ɲɛ sɛbɛn ɲɛnamaw ka sɔrɔ an ka se ka bɔ nin degun in kɔnɔ